ni hadi ni maa min y'a ka lajɛli kɛ kuranɛ kɔnɔ n'a nana bɛn hama n'a y'a sɔrɔ i bɛna taa taama de la walima i ka furuko walima i y'a kɛ i ka baarako de la walima i ka papiyeko n'a nana bɛn hama o kɔrɔ ye o koɲɛ in na i bɛna dɛmɛbagaba dɔ sɔrɔ i yɛrɛ la mɛ o dɛmɛbaga a yɔrɔ ka jan i la o waati la ha ye kabakoba de ye ale sɔrɔ man di lajɛli bɛn man di ale ma nka n'a bɛnna ale ma dɔrɔn o kɔrɔ ye o koɲɛ in ni ala sɔnna a bi ɲɛ wa i bɛna dɛmɛbagaba sɔrɔ i yɛrɛ la o ko in na ni furuko don i ka furuko in a bɛ gɛlɛya dɛ mɛ i bɛna dɛmɛbagaba sɔrɔ furuko in na dɛmɛbaga min n'a yɔrɔ ka jan o waati kɔnɔna na n'a y'a sɔrɔ i ka papiyeko don o kɔrɔ i ka papiyeko la i bɛna dɛmɛbaga sɔrɔ i la min b'i dɛmɛ k'i ka papiyeko bɛɛ ɲɛnabɔ ko nka o waati la a dɛmɛbaga yɔrɔ ka jan n'a y'a sɔrɔ baarako don i bɛna dɛmɛbaga sɔrɔ i yɛrɛ la min b'i dɛmɛ k'i ka baarako bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ ko nka o waati la a dɛmɛbaga yɔrɔ ka jan pour que k'a ko teliya ni furuko don k'a teliya ni baarako don k'a teliya ni papiyeko don i bɛ fɛ k'a teliya k'i b'i jija n'a bɛnna hama i bɛ sɛ jɛman kelen ɲini i b'o saraka n'i ma se ka sɛ jɛman saraka i bɛ furukiya jɛman ɲini i b'o saraka o tuma na ale saraka ye olu de ye o tuma na maa min mana o saraka bɔ ni ala sɔnna o koɲɛ kelen ala bi sɔn o bi nɔgɔya a kuranɛ aya i kan ka nasi minnu bɔ k'i ko n'a ye ani i kan ka wurudili min kɛ n'a ko bi teliya kosɛbɛ kosɛbɛ o tuma na nasi min kan ka bɔ a la o de ye suratul hakatu ye i b'ale sɛbɛ ka taa bila a laban na donc i b'i ko ale nasi la walima k'i mu a la nka ala tɔgɔ min n'i kan k'o wurudi a ko teliyali kama o de ye ya hayu i b'ale wurudi siɲɛ 1000 o tuma o ye ni lajɛli bɛnna hama mɛ amadenw kabakoba dɔ de bɛ bi n bɛ fɛ ka min jira aw la su in na an balimamuso dɔ de ye iza wakati baara kɛ kuma min na a ye iza wakati baara kɛ baara in kɛla depuis salo a ye n wele ka jaabi di a tiɲɛ na karamɔgɔ n ye iza wakati baara kɛ a jaabi la o tuma na depuis salo a bɛ bonya kɛ n ye ɲina tuguni ale ka bonya ɲɛna ko seli c'est à dire ko seli sela a ye 60,000 ci garibukɛ ma k'an k'a kɛ seli musaka ye 60,000 filɛ nin ye c'est à dire ne bɛ nin de fɔ karamɔgɔ denmisɛnninw ye an karamɔgɔ dɔ bɛ yen a ye kuma dɔ fɔ a ko waati k'o de bi tiɲɛ dɛmɛ waati bi tiɲɛ jira quoi ko waati bi tiɲɛ jira adamaden n'i tilenna n'i ye baara kɛ tiɲɛ kan wallahi billahi ala b'i dɛmɛ ne ma foyi jira aw la ala ka kuranɛ kɔnɔ ala ka kuranɛ kɔ ma foyi jira aw la ni kuranɛ tɛ ngo ni i mako bi nafolo de la i mako b'a la ala ka dayɛlɛ i ye i ka nafolo sɔrɔ a dalu bi ala ka kuranɛ kɔnɔ billahi ne ye nin de fɔ aw ye cɛ caman y'a bonya kɛ salon n ye salon bonyaw yira aw la kuma min na seliba sela dɔw ye euro de bila ka na di yan dɔw déplacé la ka na lajinɛ wari a miliyɔn caman di yan du kɔnɔ yan o ye guinéens ye burkinabé minnu ye dɛmɛ kɛ ivoirien minnu ye dɛmɛ kɛ ivoirien a ye 100,000 di ko k'a di ne ma o kɛla seliba tɛmɛnen n y'a bonya yira maa caman na kosa in na kun ivoirien dɔ bɛ yen o fana ye 100,000 bila ka na ko garibukɛ n'i ka baara kɛ a ɲɛna n'i ka bonya ye nin waati in na fana burkina ka muso in ni y'ale ka 60,000 nane ye o tuma na ale ye 60,000 bila ka na ni seli yɛrɛ ma se fɔlɔ a surunyana ko tuma na ni y'ale ka seli musaka ale bɛ se ka min kɛ garibukɛ ye donc ni adamaden ye baara kɛ tiɲɛ kan ala b'i dɛmɛ i bɛ se min na o kɛ i tɛ se min na a to yen k'o ye tiɲɛ ye dɛ wallahi billahi nafolo dalilu bɛ kuranɛ kɔnɔ n'i t'a dɔn i t'a dɔn nka iza wakati cɛ o cɛ y'a baara kɛ muso o muso y'a baara kɛ nkali na ala bonyana billahi ala b'i sɔn nafolo la a tiɲɛw de bangitɔ filɛ quoi minnu b'a fɔ ka ala deli nafoloko la tiɲɛ tɛ tiɲɛ don na garibukɛ fɛ yan ni tiɲɛ don ni tiɲɛ tɛ i bɛna a tiɲɛ dɔn i y'a faamu o tuma na toujours mɔgɔ bɛ
jagarta kura boli kana jira garibukɛ la du kɔnɔ yan ɲe nin fɔ aw ye ka tɛmɛ tayɛrɛ do mais hali sisan n'a ye video in ye a bɛ garibukɛ mankan dɔ a bɛ weleli kɛ don min na a bɛna Iza Wakati baara kɛ o don a nana telimani de la mais jaabi ye mun yira jakarta kura musow bɛ jakarta min boli o jakarta kura de nana fɛ ko karamɔgɔ n'i y'i ka bonya ɲe nin san n ta don o tuma i ka wari tɔ min fɛ o filɛ n bɛ se ka min d'a kan o ye nin fɛnɛ ye a tilala ka baara gɛrɛw kɛ donc a b'o cogoya la c'est à dire bɛɛ tɛ se ka da bɛɛ la bɛɛ yɛrɛ ma da ala min y'an da bɛɛ ma da ala la bɛɛ tɛ se ka da ne na ne yɛrɛ t'a ɲini bɛɛ ka da ne na nka wallahi ne kalina ala la ne ti foyi fɔ adamadenw ye n ti min dɔn ne ti foyi fɔ adamadenw ye n ti se min na ne bi se min na m'o de fɔ mɔgɔw ye m'o de yira mɔgɔw la n'i y'a kɛ i b'a ye n'i dala la o don n'i ma dala o don wa ma ala rasul ila al balag foyi tɛ ciden ka ci laseli kɔ garibukɛ dalen don ala tɔgɔ de la ne dalen don kuranɛ de la o de la ne bi mɔgɔw wele ka n'a ma n'u nana ma ala b'u dɛmɛ Iza Wakati baara gansan tɛ a bɛ kɛ ni sɛ jɛma den 3 de kuranɛ jɛlen don kafiriya baara tɛ nɔgɔ foyi t'a baara la n'i y'a kɛ bilahi ala bi sɔn a b'i dɛmɛ ale baara in conséquence t'a la tɔɔrɔ t'a kɔfɛ dekun t'a kɔfɛ ayi siga t'a la 30,000 don nka i bɛ 15,000 de sara fɔlɔ ani ka sɛ sɔngɔ 1,800 donc an bɛ baara kɛ baara jaabi sɔrɔlen kɔ i b'i ka wari tɔ sara Iza Wakati baara bɛ k'o cogoya la a baara ye 30,000 de ye nka i bɛ 15,000 sara ani ka sɛden 3 sɔngɔ o ye 1,800 de o tuma an bɛ baara kɛ baara jaabi sɔrɔlen kɔ i b'i ka wari tɔ sara Iza Wakati baara bɛ kɛ nin cogoya la k'i ka gɛlɛya ban k'i ka fantanya kɛlɛ ala ka nafolo d'i ma bilahi Iza Wakati baara don n'i y'a kɛ i b'a ye o tuma a faamu ko ɲuman ala k'o dan bɛɛ ma ala k'o kɛ ala ya bonya kama sɔli ala rasul garibukɛ ka téléphone numéro o ye +223 72 24 02 98 n'i ye weleli kɛ nin numéro in na ni ala sɔnna i ni garibukɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o tuma n bɛ dugawu kɛ lamɛnbaaw ye ka tila ka dugawu ɲini u fɛ n b'a fɔ rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin o tuma client minnu bɛna baara kɛ hakili la u ye nin ye maa si kana kɛ fitiri wale ye n'i kɛla ala yɛrɛ k'o la in shakartum la azidanakum n'a ye ne ala barika da n bɛ dɔ fara a ka nɛɛmaw kan wa o cogo kelen don dɛ maa min ye karamɔgɔ bonya a yɛrɛ bɛ tila k'i dɛmɛ o mais karamɔgɔ ye baara kɛ e ye e tilala ka kɛ fitiri wale ye karamɔgɔ ma ala yɛrɛ bɛ barika bɔ i ka baara la i ka baara bɛ segin kɔ o tuma na client fɛnɛ k'u hakili t'u yɔrɔ la n'i ye baara kɛ karamɔgɔ fɛ i k'i jija tiɲɛ fɔ a ye o ɲininen don bɛɛ fɛ ne b'o de fɔ n ka client ye toujours dogona ti ne ni n ka client cɛ an bɛ baara daminɛ tiɲɛ de kan wa an b'a laban tiɲɛ kan o tuma na bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ ten c'est à dire min ka gɛlɛn ne ma ne tɛ se fɛn min na ne b'a fɔ mɔgɔw ye de n tɛ se nin na tiɲɛ fɔ n teriye tɛ teriya sa dɛ wa n t'a dɔ yɛrɛ ye dɔnni dɔ de ye mais ne bɛ se min na n b'o de fɔ mɔgɔw ye n bɛ mɔgɔw wele ka na ma n'i dala la o don n'i ma da la taa yɔrɔ gɛrɛ i dalen don min ta la o tuma na bɛɛ n'i ka danaya mɔgɔ don dɔ bɛ yen o dalen don ne na dɔ bɛ yen o ma da ne na mais waati bɛna tiɲɛ yira an bɛ dan o dɔrɔn ma hakɛto bɛ kuma kan sɔli ala rasuli